Mantorosite. Ay mantorote ala barkala. Ini sogoma. Marhaba. Aminga kene. Torotala. Groupe ne bayin. Anaka sara. Anaka noro. Nga barka yede. Ne tergani mbadenge ayi ko ki je ki sanayele. Ngelende. Katlake ke almand drapeau yi Ngelende. amigino agafu moro ka fleba ni lambe ba bela jelefu ka foni anzigile kuna foni keneka ni ala sona ma atna ke bashi ka nabi dese biso ma dai nasa ne ko karafe abe mami mbolo o ye bato mankane jitigi ni matigi ka amba fa na ka traore ka kane no boray mi avocado réalisation o ye mami mbolo o ye Sedna Umar Keita l'enfant de kita kuruni budofo minyi Bwakari Jara diongo ko la sigide mbo ya alebe difula jamadu ku kefa mbo kefa alebe ka ngoloshi kuyate awa Keita amba fa ko awa minyi bismilali a groupe ne bayin ale ko nga tabolo ye ni soja ani bonyani karama kono murwo iyere sanogo mantoro site ko ni duma sokono ma be ka kene musogorba dum torosita be nga foli foye aba meshallah kwa ka do kanye fodongo do marhabani sangadi wati abika sama joma ndesani yusu kuma ko ki refo barkada traure bayni ga kene koni tarasala fana kanijo o kuma na fana yi besaya ki sania ningi sanayele ka darapo yanga darako minte jigi o mangutu e bitaire ka darapo yanga ga yusu ka darapo korota alubiagi ko fana ke e copier voilà mais ce matin ne jatige doke an kun fama na nyana jatige mare sabu an jatige ko man jantu chogodi folo ne badde wele bi kai mun ke kelengene na nyana tige la jako baw chogodi ba ko ne ta aklona ku ulu ka ko klonta la de ambajme ne re ko nguje kujugu bado de ke jaja ka kara glokini ya kamisole de churo ne kanane ta kalama chogodi folo musu de sulla kana wele bi kwad ale dali aka fargwa na tension bale la le fari joli te kale kloba la ko muso sabana soro la adama ye kale ga fargas na ka augmenteti mara tantasu wa kuma ni fleni wo isu de ni frusa ta bala ye ala ko soza muso ko kuma na ko ngafiye ko kuma ko ara ko nadu ochogodo kale bita takana ke loze nuri aba ko majinye te daka kale na wa kunya négocier ka be ala tadiawa ko kura mi do to vla la do kay ale ka tension ko matede ne njasoro la ga sigi ngo wango yisu de sama be ala ay baba site ni koti ya implega sanga di saranda ya ve ngebi ka promoke ngo yisu abe ikado bela jelefo ni bayni dum son ka kene kaba o ya ahamina ko belebele doye sigi nyonyuma nga kene ko ni ambe ala tanuka barikada ka kanumba jama fo ku barikada ko ka bismillah kuna foni atuma seledo no sera awni olu ambe faranyonka ka jabaru masa barikada sofla masa kodo jabaru wahido nanye sofla masa tanu ambe rasulu tanuka barikada ninga wale nyumando nema ni kishi bayala ko jide aka amasa fo sarata mbulo ka du mantse ku sarayere foli ni tanu ni barikada ani wale nyumando temene ko yusu ambe do ku ye ali bisa ala ku bulo kanshi uje ankoro ka banakoro bashi ka do kura kanu soro jango ku toro ala ka jidi ke lafiaula munu be ciesu bada dali ala ko no ya unanga bamba to bela jelenye kanumba jama ku ka bismillah faso ko na ni faso ko ka ni bela jele de barakele kono kiseye fleba jama ani lame ba jama bismillah dagale duye kuna foni keneka an fana ba wasado fasiri sebo kono kumala yusu tigani guruna kuma batiba o kelengele munu sugandira anfesa ni ala ka je ona ku garjiga ye kulo nyegele joko nyuma ni nyamada ko nyuma ala ka no yewi kala se ko nyuma no ya anyero ye ka mabe ka chari yanga ngana ko fo shuwa kala tigini nega sujuro tigu ala ka no ya uyero wi kuma beki bismillah adagale be moro ma kuna foni folo ne ba de ma ke yusu ni adia ne ba mne ni barka ye mbonya alaka ni bonya yusu me le combattre ningo le combat blokuru kote fe mi kado kafo mi nye bamako ni kuna kiri oche ki kado asirab na bukele kele abugu bukele kele ni mbunye ko camion keme fla bonyongo o bela jile be ka bo kuna kiri ku kunda ikado bamako ka malik kuna ya yusu mi nye kado kafo lasana so aleka nobla ni combat kono bi akoko kada ikado wulika joka mi nye duga nyoka
ka ma ɲɛma ye ale yo min kɛ ni ka i ka dɔ taama bere ta ka taa zole da kɛnɛ kan ka ko taabolo lajɛ a yɛrɛ k'a fɔ ko fɛn min i k'a dɔn camion 200 ye olu bɛɛ lajɛlen bɛ ka bɔ Laginɛ Conakry k'u kunda i k'a dɔn k'a fɔ Bamakɔ faaba ka hali gɛlɛya tɛna ye a la nin bɛ jamana fila ka jɛngoma ɲɔgɔnya ko fɔ haka ja ka kɔ nin bɛɛ lajɛlen ɲɛ ko jamana fila in duga ɲɛ olu ka i k'a dɔn ɲɛmaayasow ye ɲɔgɔn ye u ye i k'a dɔn kow kolo don ka nundonw kɛ i k'a dɔn jamana fila in cɛ baara bɛ se ka sabati cogo min na Yusu o de daminɛnen ye nin ye fɛn min ye jakungurunin o kɛra miniti 2 bɔ ɲɔgɔnko kɔnɔ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn ɲininkali dɔw la fɛn min i k'a dɔn ni kunnafoni o baarakɛlaw y'o ɲininkali kungurunin kɛ ɲɛmaa n'o ye General Amadu Konate ye min ye duga ɲɛw ka ɲɛmaaba ye a ye ɲɛfɔliw kɛ a ko nin kun ye min ye Bamakɔ ni k'a dɔn Conakry sira boli ka nɔgɔya an bolo an ka bute kɛlɛ o kumana Yusu fɛn min ye i k'a dɔn olu ka danganda n'o ye port ye an sago ka kɛ yen fana na i k'a dɔn an ka ɲiyɔrɔ sɔrɔ o la ko wulikajɔ kun ye o ye a bɛ jamana fila in bɛɛ lajɛlen ka hɛrɛ ko fɔ haka ja u bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ i k'a dɔn sɔrɔ ni sɔrɔ molokɔrɔ sɔrɔ a b'o fana ko fɔ sɔrɔ bosobaw k'olu ka fan fɛ i b'a ye k'a fɔ ani i k'a dɔn min ye nafolo baarakɛla wɛrɛw ye duga ɲɛw olu ka maa ɲɛmaa ko u tun bɛ ka sigasika dɔɔni ko sabu ko jamana fila in ka jɛngoma ɲɔgɔnya k'a kun sabatilenba tɛ nin sira ninnu fɛ ko sɔrɔ bosobaw tun bɛ ka sigasika dɔɔni ayiwa ko olu y'a jira u la k'a fɔ u bɛɛ ka taa ɲɔgɔn fɛ tiga wɔrɔ ɲɔgɔn kɔ fara ka ca a ka kɛ bɛɛ ɲɛbosolen ɲɛna o kumana u ye i k'a dɔn kunbɛn dɔ labɛn min ye kunnafonidi barosigi ye ko conférence de presse o kunbɛn min labɛnna Yusu o kunnafonidi barosigi senfɛ o kumana fɛn min ye i k'a dɔn u ye sɔrɔ bosobaw u y'olu hakili latigɛ ni ko i k'a dɔn danganiya d'u ma k'a fɔ ko u kana siga foyi la an bɛ yɔrɔ min ko bi ko foyi t'u bali i k'a dɔn u ka Bamakɔ ani Conakry sira minɛ ko o sira in k'a bɛna dilan k'a ɲa kosɛbɛ a ko misɛnman fɛn fɛn b'a la k'o bɛɛ lajɛlen fura k'a jɛ k'o baaraw bi sen na ayiwa ko i k'a dɔn u k'u hakili latigɛ k'a fɔ ko labɛn bɛɛ lajɛlen kɛlen don yaasa a baara in bɛ se ka nɔgɔya olu bolo ka nɔgɔya kɛbaaw yɛrɛ bolo cogo min na k'u k'a lajɛba in Mali ni Laginɛ ni Mali ani k'a dɔn Laginɛ cɛ Bamakɔ ni Conakry ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye ka bɔ Conakry ka se i k'a dɔn Bamakɔ ya ayiwa ko sira la ko poste de contrôle 3 o bɛ yen nɔ cogo min na jateminɛw bɛ se ka kɛ gɛlɛya kana don kow la Mali o ka fanfɛla la haka ja n'i y'o fana tɛmɛ ko fɛn min ye i k'a dɔn kɛnɛ in kan ye ko i k'a dɔn a ɲɛfɔlen d'u ye ka a gɛlɛya minnu bɛ bureau kɔnɔ u bɛ se ka baaraw kɛ cogo min na a ka nɔgɔya i k'a dɔn taamalaw bolo wa a ka kɛ teliya la bɛɛ k'i sago sɔrɔ a nɔgɔnin fɛ ɔ kumana k'u bɛ ka mun fana kɛ kɛnɛ kan yen tuguni Yusu ko yanni juin kalo cɛ i b'a ye k'a fɔ ko min ye i k'a dɔn labanna kunnafoni cɛri n'o ye interconnexion ye o bɛna kɛ i k'a dɔn Bamakɔ ani Laginɛ ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Conakry ye o interconnexion a kun ye duga ɲɛw ka baara ka nɔgɔya k'i sigilen to k'a bɛɛ ɲɛnabɔ yɔrɔnin kelen na a bɛɛ ka sabati a nɔgɔnin fana fɛ ko yanni juin kalo cɛ sa o ko ka bila sen kan k'u kɔni ye baara dɔw boloda baara minnu n'o bɛ tali kɛ i k'a dɔn port kɔnɔna la Conakry ye nɔ Mali a bɛ se ka i k'a dɔn kɛnɛ yɔrɔba sɔrɔ cogo min na k'a ka baaraw kɛ hakililatigɛ la ayiwa ko tɛmɛnen kɔ ko baaraw bɛ ka kɛ ka da mun fana ka tuguni min ye i k'a dɔn k'a fɔ minnu bɛna sira taama olu k'a taama nɔgɔya la wa u sago sɔrɔ a taama sen fana fɛ o kumana ko min ye i k'a dɔn k'u ka bɔ sigasiga ani hakili fila kɔnɔ u ka tugu olu kɔ u k'a ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ ko yanni i k'a dɔn an ka Senegali sira minɛ n'an tun bɛ Konowari port la fɔlɔ ko nka ko Senegali ta o ɲɛ sɔrɔlen baara fanba ma taa yen fana wa k'an ka kɛ a kɛbaaw ye an kana an sigi k'a kɛ miiri gansan ye an bɛ yɔrɔ min ko bi k'u ka sɔn k'a fɔ sɔrɔ bosobaw olu fana k'a faamu k'a fɔ ko Laginɛ kɔni ye sira dayɛlɛ ka baara nɔgɔyaw ye wa min ye duga ɲɛw ka maa ɲɛbaaba ye n'o ye Konate ye a ko k'u k'u hakili latigɛ n'o ye i n'a fɔ a fɔr'u ye cogo min na o kumana ko hakililakununw ka kɛ nin ɲɛmaa fila ninnu ka wulikajɔw ayiwa ko anw ka ɲɛmaa yɛrɛ ka t'i ɲɛda kow ka kɛnɛ kan k'o bɛɛ i k'a dɔn jamana fila ka jɛngoma ɲɔgɔnya a sɛmɛntiyali ko fɔ haka ja a forobacakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ k'u ka i k'a dɔn tɛgɛ di ɲɔgɔnma fana ko fɔ min ye i k'a dɔn nin ye jɛrɛ sabanan ye u ye ɲɔgɔn kunbɛn a tako sabanan ye nin ye ko tako sabanan in bɛ mun ko fɔ Yusu k'a kun ye Mali ani Laginɛ a denw bɛɛ lajɛlen k'u ka yɛrɛma hɔrɔnya n'u ka kanabila sɔrɔ k'a sabu kɛ mara kɛcogoya juguyaw ye min bɛ tali kɛ i k'a dɔn taama siraw ani sɔrɔ nasiraw la k'u bɛɛ k'u ka lafiya n'u ka kanabila sɔrɔ o kumana ko jangili min yɛrɛ taara ka Mali sɛgɛrɛ ko ka da o yɛrɛ kan Conakry y'i kɔnɔ jɛya anw ye k'u kɔnɔ ci u ma sɔn k'u woro ci an ye fiyewu ka da CEDEAO kan i k'a dɔn ɲangili cɛjugu ni i k'a dɔn ɲangili min n'u y'a kɛ u yɛrɛ ni dungɔ la ko ka da o kan nin bɛna i k'a dɔn fiɲɛbɔ da o di an ma an ka taabolow kɔnɔ falenfalen min bɛna kɛ anw ni ninnu ni ɲɔgɔn cɛ an si ta bonɛ t'a la sɔgɔsɔgɔrɔ bonɛ tɛ n'i ma
y'a to ina kunu Yusu fɛn min ye k'a dɔn Mali dugaɲɛw ye a dɔ la ko kumana ko u ye wulikajɔ minnu kɛ k'u bɛna ko bɛɛ lajɛlen sabati k'a bɛɛ kelen kan i k'a dɔn waati kunkurunin kɔnɔ Mali ni Laginɛ ɲɛmaayasow ni ɲɔgɔn cɛ o kumana sira in k'a bɛna bu kɛlɛ k'a sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye jamana fila dugaɲɛw ka jɛngoma ɲɔgɔnya an'u ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kɔnɔna la o kumana nin sira min filɛ nin ye n'o ye i k'a dɔn Bamakɔ ni Conakry cɛ sira ye ko a hakilina fɔlɔfɔlɔ kun ye jumɛn ye an ka i k'a dɔn magoɲɛfɛnw an k'olu sɔrɔ k'a sɔrɔ laɲini ye min ye ko gɛrɛntɛ ka anw sɔrɔ k'a sɔrɔ o gɛrɛntɛ ma kɛ i k'a dɔn sigifɛn ye anw da la ko o i k'a dɔn sanction ninnu laɲini de ye Yusu ko kumana ko Mali maa ɲɛmaw ani Laginɛ maa ɲɛmaw k'u bɛɛ lajɛlen kɛlen don ka nin ko minɛ ba la cogo min na k'a jɛngoma ɲɔgɔnya k'i k'a dɔn k'a bɛna kɛ fɛn sabatilen ye o fana k'i b'o ye a ye min fɔ k'o jɛya tuguni a ko kumana u bɛ ka i k'a dɔn wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɛ sira in i k'a dɔn sɔrɔ bosonbaw ani dugaɲɛw ni ɲɔgɔn cɛ Guinée ani Mali a bɛɛ lajɛlen ka kɛ tare ye wa min ye i k'a dɔn ale n'i y'a ye ale wulila ka taa yɔrɔw lajɛ k'i ɲɛda ko ka a kun ye i k'a dɔn a yɛrɛ ka dɛngɛniya n'a ye k'a fɔ ko fɛn minnu bɛ yen ani ɲinini kan ka kɛ ka fɛn minnu bila sen kan ale ka wulikajɔ kun y'o ye ka t'i ɲɛda k'a ka dɛngɛniya n'a ye Lansana So n'i y'ale ka nɔbila sɛbɛn an y'a bɔ le combat kɔnɔ Yusu ka bidon bɔli don Moro le combat n'i y'ale bila ne bɛ indicateur ta indicateur n'i y'ale ta min ye aw k'a dɔn irisiw k'olu b'an fɛ yan Moro nin kuma kɔni gɛlɛn don kuma caman ye a tɔw bɛɛ ka na dɔwɛrɛw ka na min ye aw k'a dɔn fɛn caman bɛ yen k'o bɛ ta ka Mali sɛgɛrɛ bɔrɔntɔli ni dɔgɔyama caman o min filɛ nin n'o bɛ ka Mali sɛgɛrɛ min ye irisiw ka lasigiden min ma anw ka jamana kɔnɔ Moro Igor Gromyko ale bɔra aw k'a dɔn ko olu tunu dabila baranin segi bilen dɛ min k'a dɔn alamisa don février kalo tile 10 san 2022 ale kɔni ɲɛfɔli kɛ Vladimir Putin aw k'a dɔn ale ta tɛmɛnen kɔ min aw k'a dɔn ni ma kofɔlen ɲɛfɔli kɛ a ko a bɛ waati caman bɔ min ye aw k'a dɔn kuma jugu sugu bɛɛ lajɛlen bɛ ta ka Bamakɔ sɛgɛrɛ kuma sugu bɛɛ lajɛlen aw k'a dɔn bɛ ta ka Mali sɛgɛrɛ Faransi i k'a dɔn a n'a nɔnamaw ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ bɛ aw k'a dɔn min ye kala ye u b'a kɛ ka Mali sɛgɛn kuma bɛɛ lajɛlen la Moro o min filɛ nin nin don aw k'a dɔn min ye fɛn min bɛ yen n'o ye aw k'a dɔn Faransi jamana ɲɛma ani aw k'a dɔn Irisiw ka jamana ɲɛma k'olu fana ye ɲɔgɔn ye dɛ i k'a dɔn aw min ye o ɲɔgɔn ye tɛmɛnen kɔ Vladimir Putin k'a ye kuma kelen min fɔ min ye Irisiw ka lasigiden min n'o sigilen don anw ka jamana kɔnɔ o fana ye kuma kelen fɔ dɛ i k'a dɔn ko jamana bɛɛ lajɛlen n'a ka taabolo don wa jamana maa min ka di ye i n'o de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ko yala i k'a dɔn awa min ye OTAN OTAN filɛ nin i k'a dɔn kɛn bɛ ka wulikajɔ min kɛ k'u bɛna ko kura min don OTAN na wulikajɔ awa k'a dɔn ko Russie la i k'a dɔn awa min ye k'o fana ye fɛn dɔ f'o la dɛ i k'a dɔn ko n'u bagara Mali ma Russie la bɛ k'o kuma min fɔ u bɛ ka Russie la kɛlɛ n'o kuma ye u bɛ k'o kuma ta k'o kuma se yɔrɔ la ko Mali ye jamana ye jamana min awa n'a ka yɛrɛma hɔrɔnya b'a bolo jamana min awa k'a dɔn ni awa a sago b'a ka teriya la a sago b'a ka buranya la a sago b'a ka badenya la ala an ka furu ɲɔgɔnya min ye ko n'o y'o sira taama ko o kuma cɛya kun ni ko wɛrɛ t'o kɔrɔ o cɛya kun ye jumɛn ye a banna ne ka nin ma foyi faamu nin wa min aw k'a dɔn ko kuma minnu bɛ sen na ko société minnu bɛ yen n'olu bɛ Russie aw k'a dɔn n'olu ye kɛnyɛrɛye sociétéw ye k'i k'a dɔn ko kuma bɛɛ lajɛlen b'o nɔfɛ ko yalima ko Russilakaw tɛ wa k'a kɛra Wagner ye o a ma kɛ Wagner ye o ko Mali maa ɲɛmaaw ye mun fɔ k'u ye ko munna tubabuw to Faransi t'o lamɛn k'u ko an taara minanza an nana ka na maaw bila u ka o former ko Mali ye jamana souverain ko munna ko Mali t'o fɔ olu t'o mɛn fo ka jago don a la hali sini hali ni Wangɛrɛ bɛ na Wagner tɛ dɛ Wangɛrɛ gana o k'i bɔ yen nɔ l'étrange destin de Wangɛrɛ ni jinɛ wolosow bɛ se ka na Mali kuma bɔ an mago b'u la u kana an bɛ lafiya de nɔfɛ extraterrestres kana an bɛ lakana de nɔfɛ an ka jamana ka kisi dɔrɔn a banna fɛn fɛn bɛ se k'o kɛ a banna an b'o kuma caya yɔrɔ ye o a banna olu ka jamana u ma ko bɛɛ lajɛlen kɛ k'a bɔ alimanw bolo n'o tɛ sisan t'a sɔrɔ olu bɛ alimankan fɔ la wa Hitler ma taa café min pariya ka tila k'a ka sigari min k'a tɔ cɔngɔ ye wa Hitler m'o kɛ wa Faransi ma tila k'a fɔ ko Américains ni Anglais ka taa
ko olu ko ku be san fila kɛ ko teke ku gata wa unana anw yɛrɛ bɛnba minnu tagata alulu tɔgɔ fɔ ko la ka sɔrɔ olu de kɛlɛ fanba kɛ cɔrɔ ita ma kan bɛna ka tila ka olu janfɔ fa an ka dugukolow kan yan fɔ farafina bangun kan yan o bɛna ta farafiden dɔw dalen don ninnu kɔ kan ala n'a kira o kuma u t'u miiriw bɛnbaw la dɛ u t'u miiriw la olu ta ayi non mais u dɔw ta ye c'est molu ka politique en kɔnɔbara de ne kelen kɔnɔbara wa affaire de kɔnɔbara la tu vas mourir un jour a banna i bɛ sa don dɔ o de ne ale ka fasiriya ɲa bɔ indicateur kɔnɔ kɔnɔbara ko in kɔni tɛ dalu ye a banna e bɛ taa n k'i bɔnnaw bɛ yen a banna kɔnɔ dan ye kɔnɔ yan kɔnɔ wɛrɛ tɛ yen i denw bɛ yan i mɔdenw bɛ kɛ yan ayi kɔnɔ wɛrɛ tɛ yen kɔnɔ kɔ wa walahi indicateur de renouveau Yusu b'ale ta n'i y'ale ta sa i k'a dɔn anw ka faama ka sanayɛlɛ i k'a dɔn k'a bɛna kɛ fiɲɛ ye i k'a dɔn accord d'Alger la wa to min sigira ɲininkali a jamu tɛnɛ indicateur de renouveau kɔnɔ a ye ɲininkali kɛ a ko k'a bɛ kalo damadɔ bɔ sa anw ka faama kɔni ka sanayɛlɛ dogolen tɛ maa la u bɛ ka i k'a dɔn kɛnɛ minɛ cogo min u bɛ k'a minɛ ten jatigɛwale kɛbaa tigilamaw la hakaja ko min ye i k'a dɔn n'i ye nin ko bɛɛ ta k'a lajɛ ko yala ko nin bɛna dankari accord d'Alger la wa k'a sabu kɛ mun ye ko kɔnɔna la ko i k'a dɔn ko kuma dɔw bɛ olu kɔnɔ ko min ye i k'a dɔn bɛnkan ye an taara o min bolonɔ bila Algérie faaba la n'o ye Alger ye ko i k'a dɔn ko maliden yɛrɛ fanba ma jɛnɛ a ko in ye ko yala ko nin na k'o bannen ye wa ɲininkali gɛlɛn to min sigira Jabali Maribugu Farabugu ni buguda bɛɛ lajɛlen kana bilala Yusu ka ni sigida wɛrɛ caman minnu y'u yɛrɛ sɔrɔ sa k'u yɛrɛ bɔ jatigɛwale kɛbaa tigilamaaw ka dagajugu kɔnɔ an'u ka gɛrɛntɛ kɔnɔ k'a sabu kɛ anw ka faama ye forces armées maliennes Yusu anw ka faama k'u kɛlen don ka mbogo kɔnɔ kelen don ni maa kofɔlen ninnu na bi ko waati labanw na a ka ja dɔgɔkun laban tɛmɛnen ninnu na k'i b'a ye k'a fɔ ko faama a k'u ka sanayɛlɛma dogo o mankutu kɛn bɛ ka diɲɛ lamini bi ko kumana ko foli ko o de dagalen don ni sigida maaw ye ka ɲɛsin faama ma koyi k'u ye foli damanda de ta k'u sɛgɛrɛ o kumana ko min ye i k'a dɔn maa bɛɛ lajɛlen maliden si bɛɛ lajɛlen fɛn fɛn tun bɛ gɛrɛndɛ kɔnɔ n'u bɔra gɛrɛndɛ kɔnɔ olu kɔni ye tanu ni barikada de kɛ faama ye ka da nin kan Farabugu min filɛ nin ye i b'a ye k'a fɔ ko o kɔni labilali k'o ye tamasiyɛn ɲuman ye min bɛ jigisigi ko fɔ ko sababu k'a mɛnna i k'a dɔn gɛrɛntɛ kɔnɔ kosɛbɛ anw ka wolomasiri tabaw ni kana tigilamaw ko a dɔ la mɔnɛ kun don b'u la nka u bɛ ka mɔnɛkisɛ sama ka b'u yɛrɛ la nin waati in na k'a sabu kɛ jatigɛwale kɛbaa tigilamaw olu kɛlɛli ye kodɔnbali minnu n'an b'u daga anw dala yan ka npogo don olu la k'u kɛn bɛ k'an ka jamana den fanba bali u ka dɔn taa ka seginw na k'u bali u ka sigida jidili baaraw la ka tila k'u bali u ni dungɔw kɛli la a ka ja ko min ye i k'a dɔn ko parti dɔ kumana ko parti de renaissance nationale parena ale ye communiqué kɛ a ye min cari ka bɛn ni février kalo tile 8 ye 2022 san a ko an ka wolomasiri tabaw ka yɛlɛni min filɛ nin ye u ka kunnawolo ni sanayɛlɛ min filɛ nin ye ko nin tɛna na i k'a dɔn farati don accord d'Alger la o garisɛgɛ yɛrɛ tɛna dɔgɔya wa k'a sabu kɛ i k'a dɔn ko min ko ninnu ka nin to sen na ko e ko accord d'Alger na se ka waleya k'a sabu kɛ accord d'Alger fɛn min i k'a dɔn bolonɔbila bɛ kɛ tuma min na mai kalo 2015 san ko y'a sɔrɔ jatigɛwale kɛbaa tigilamaw se b'u ye fanga b'u la k'u yɛrɛ da bɛ i k'a dɔn anw ka gouvernement da ni san cɛ wa u da bɛ an ka gouvernement da u bɛ da bɛ kalakari ka tɛmɛ an ka gouvernement kan waati o kumana ko u ye i k'a dɔn a wajibiya bolonɔ ka bila nin na k'a y'a sɔrɔ gouvernement kɔ bɛ dɛnɛn na o fana sɔnn'a ma ko kab'a waati jamana den fanba bɛ yen k'olu ma jɛn n'a ye u ma foyi faamu k'olu ko k'u t'u yɛrɛ sɔrɔ nin kɔnɔ u t'u yɛrɛ dɔn nin bɛnkan sɛbɛn in kɔnɔ k'a sabu kɛ u ti foyi dɔn a kɔnɔ ko la hakaja ko maliden caman bɛ yen olu kɔni tun ko ka ban accord nin yɛrɛ la ka bɔ o waatiw la ko nin ye wajibi ko de ye min talen don k'a sigi anw ka gouvernement da la sabu u b'a dɔn k'a fɔ k'olu bɔgɔ ka fiɲɛ jɔyɔrɔ t'u la u da tɛ kalakari o kumana k'u ye olu kɔsɛmɛ dɛnɛn na ka sɔrɔ k'u bila nin bolonɔbila in na olu fana koronnen ye bolonɔbila in kɛ o kumana ko min ye laɲiniw ye k'o tun kɛra jɔnniw fɛ a waati min ye yɛrɛ talaw ye ko k'olu b'u yɛrɛ ta k'u ka sigida kɔrɔ marabolo ni salihi bolo k'u b'u yɛrɛ ta ko ka k'u yɛrɛ ma hɔrɔn ye ko nin ko tun nin wajibiyara olu de fɛ k'a pɛnpɛn an ka gouvernement dɛsɛlen fana dala a waati la ayiwa fɛn min ye i k'a dɔn wolomasiri tabaw ka yɛlɛni ye bi an'u ka kunkɔrɔta n'u ka kunnawolo ye ni maa ninnu kan bi ko yala ko accord d'Alger k'a na don ba la tuguni wa a bɛnkan sɛbɛn in ko wala kumana k'a bɛna wajibiya anw kan tuguni an k'o waleya wa o kumana ko gouvernement k'o fana na a ko yɛrɛ dabila pepewu ko badabada dabilali bolodalen nin ye wa o kumana ko min ye yɛlɛmaw ye faama kɔni u ka wulikajɔw ye yɛlɛma kɛ kɛnɛ kan 2002 o san daminɛ in na ala la k'u ye kunnawolo caman kɛ
wo ye kɛnɛ caman minɛ dɔgɔkun laban tɛmɛnen ninnu na ko min ye k'a dɔn sigida maaw ye u bɛɛ lajɛlen ye k'a dɔn k'a fɔ tanuni kɛ ka barika da kɛ o kumana ko min ye k'a dɔn maaw ye wuli ka jɔ fana kɛ ka ɲɛsin fɛn dɔw ma sabu o tun bɛ k'a dɔn accord kɔnɔ ko min ye ko police territorial ko o kuma min bɔra k'a bin ko o ma kɛ jamanadenw munafan ye ko ŋɛɲɛ ɲimina o kama min ye k'a dɔn gouvernement ye olu ye k'a dɔn ka wasaden minnu bɛ yen olu ye ɲɔgɔn ye ka o ko ta k'a lajɛ u ko k'a tɛ ɲɛ o kuma u y'a sama ka bɔ yen ni k'a bila kɛrɛfɛ police territorial min ye kɔrɔ marabolow ye k'a dilanni ko a bɔra a ma ka sabu kɛ mun ye k'a kɔni tun bɛ accord kɔnɔ nka wulikajɔ min bɛ sen na nin ye o t'a yamaruya a ka bila sen kan nin waati in na sabu a t'a kun bɔ fɔlɔ o kumana ko min ye Mali maa ɲɛmaw ye ko u na to accord kɔnɔ wa i n'a fɔ Sogɛli yɛrɛ a y'a fɔ cogo min ne ye Sogɛli Kokala Mayiga ye an ka fangabulon ɲɛmaa k'ale y'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛnenw na i k'a dɔn lasigidenw ani maaba wɛrɛw ɲɛna ko Mali tɛna i k'a dɔn k'a fɔ diɲɛ a taabolo dɔw sɔsɔ o kumana ko an bɛ to i k'a dɔn k'a fɔ diɲɛ u ka laɲiniw kɔnɔ ani bɛnkan sɛbɛn o kɔnɔna la ko yala an bɛ ka taa sira min fɛ ko yala o min ye i k'a dɔn accord d'Alger i k'a na se ka i k'a dɔn sabati tuguni wa ko layidu kɔni taara nka yala a na se ka kɛ bilen wa o accord min filɛ nin ye a yɛrɛ man di jamanadenw ye ka kɔrɔ ko na kɛ sababu ye k'a ko yɛrɛ bila ten pewu wa ɲininkali to min a jamutɛnɛ nin y'ale ka nɔbila sɛbɛn an y'a bɔ indicateur renouveau kɔnɔ o ka bi Moro ni jamutɛnɛ ka fasiri bila ne bi sɛbɛn da jumɛn Moro e ko lafiya da nin kuma in ka di koyi nin kuma in ka di dɛ a fɔ i jɔna sa i jɔ n ka lɛnkɛ bientôt un nouvel hôpital aux normes internationales au Mali Moro l'hôpitaliso l'hôpital Moro a belebele ɲuman ko ni Ala sɔnna ma don n'a nataw la o bɛna jɔ anw ka jamana kɔnɔ maa min ye nin wulikajɔ kɛ n'a ye taama kɛ i k'a dɔn a taara yɔrɔ jumɛn min ye a k'a dɔn nafoloba bɛ yɔrɔ min n'o ye Qatar i ka dɔn Jamen Sahen El Gamen tɔgɔ man di koyi tɔgɔ man di dɛ tɔgɔ ka jan tɔgɔ dɔw bɛ bɔ yan fɔ Gawo a banna Jamen i ka dɔn Sahen min ye El Ganen Moro ale a ka dɔn min ye an ka Ablaye Diop ale wuli ka jɔ kɛ min ye k'i kunna Qatar kan o kɛra a bɛ taa koyi Ablaye Diop wa Ablaye bɛ taa yɔrɔ bɛɛ est ce que farafinna ɲɔgɔnna diplomate f'a ka ɲɛnabɔ de f'a ka ɲɛfɔ bɛɛ k'a faamu wa a ka ɲɛnabɔ fana ne y'a ye affaire étrangère la i bɛ kɛ ka waati ja kun se t'a yɛrɛ la ala jɔn n ko jɔn bɛ kɛ fɛn dɔ la i bɛ kurun kɔnɔ wallahi i t'i yɛrɛ sago la o caman de bɛ diɲɛ sosigi la koyi wallahi i bɛ jɛn n'a dɔw ye walasa ko maa bɛ pa ko kunna ka maaya kɛ an ka taa min ye Qatar min ye a k'a dɔn Janem a k'a dɔn ne ye Qatar maa ɲɛmaa ye ale ni Ablaye Diop u ye ɲɔgɔn ye a ye taama kɛ i k'a dɔn ka taa Ablaye Diop a y'a jira k'a fɔ min ye anw ka jamana kɔnɔ jiba den min don ne bɛ anw ka jamana kɔnɔ ni u tun bɛ fara anw wele fɔlɔ min ye ko farafinna jigiɲɛba min kɛra sa i b'a ye bi o ye kunun kuma ye nka bi Moro a k'a dɔn min ye nin yɔrɔ kɔfɔlen min filɛ nin n ko office du Niger n'i ye sɛnɛ kɛ ka ban a k'a dɔn maa jugu dɔw bɛ yen olu kɔni bɛ wuli ka taa tasuma don nin yɔrɔ bɛɛ lajɛlen la Moro k'o kɛn bɛ gɛlɛyaba ye a kɛn bɛ ka jamanadenw caman bɔ u sigiyɔrɔ la ala ni kɔngɔ ni gɛlɛya fɛ a k'a dɔn n'u ko maa don faabaw kɔnɔ o min filɛnen Ablaye Diop a taara ka t'o gɛlɛya fɔ Katarikaw ɲɛna n'o tɛmɛna ka bɔ yen a y'a ɲini fɛ a k'a dɔn bi malidenw anw bɛ bɔ ka taa ni nafolo caman ye ka taa dɔgɔtɔrɔso minnu bɛ yen k'a fɔ olu ye dɔgɔtɔrɔsobaw ye Moro ni minɛn ɲumanw b'u bolo baarabaw bɛ kɛ o dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔ i k'a dɔn k'o kɛn bɛ ka anw ka jamana a wari a bɛ bɔ cogo bɛɛ lajɛlen la min ye Qatar maa ɲɛmaa ye Moro ale kɔni y'a yira Diop la k'i ɲuman danga na koyi min ye a k'a dɔn ka nin ɲɔgɔn ye ani baara tile fila baara n'u y'a bolo da Moro a k'a dɔn Qatar maa ɲɛmaa ale kɔni y'a jira a k'a dɔn min ye Ablaye Diop la ani a k'a dɔn Qatar ministre min bɛ yen n'o ye affaire étrangère Moro a k'a dɔn min ye u y'a jira président n'a ka ministre y'a jira a ko awa min ye Ablaye o tɛ baasi ye ni Ala sɔnn'a ma an nana a k'a dɔn dɔgɔtɔrɔso dɔ jɔ a k'a dɔn Mali kɔnɔ dɔgɔtɔrɔso min n'a bɛ kɔnde farafinna dɔgɔtɔrɔsobaw fɛ Moro o n'a kɛ sababu ye min ye an ka jamana nafolo a tɛ ta ka taa maa furakɛ kɔfɛ bilen ni i banana Moro a k'a dɔn i n'a furakɛ an ka jamana kɔnɔ k'a sɔrɔ i ma bɔ ka taa yɔrɔ si
kabine nunu nye kangania siri ka foko ma nyema shiti suku doni kati furake wali jamana la blen faso nafolo la ne adongu be hakle ube ngania do siri abana ne adongu be utsego fote ka suru mabara do bulu daw abana ni labta nso mana fara wulu masiri tabaw tabilibili badin fanaka ani ko do fana bina ke kulukoro wa ma do de awo sadr fana bina labta ni su bilibili bado o sura suta de cholu bi janye kuyi awo o de la korowa Alpha Jane ale ko waka an ya wule o keya ka be na fo transition ma ya nga wule me abana Jane ya fo awo ago ko an la nyini nunu ko awon be ka o demo ga bara ku yere ta do abana ngo kuli sigolo ndigi kuma te la me jamana o te la me de note munya bla diliba kata minengo doronde wa note doni karamo mi mbi akene ya sirafe o de ka cha bana shi wallahi ha fika ke politicien dadma munu ye jamana wala mai ka kalo munu ki nyetu kalo ka tabali gushi ki nyekumu ka abana olu be makanga temesa olu be makanga ni mali débat do laje ko do be kuma mali ko la tu mali fa ba folo kara olu de ka tla ka kuma tu muro abe maka kalfa toro no te ke jifle ni ala na mena ministère de la santé la foka ke dokotoro mo be dokotoro ala temindo muro mi awakado do na taula ni ala sona ma awani dokotoro soyi ko awa mimi ko grâce au diplomate Ablaye Diop le Mali aura bientôt un nouvel hôpital aux normes internationales et le Qatar contribuera à la situation humanitaire qui guette le Mali. Notre trosojo ani gɛlɛya min bɛ ka ɲɛsin Mali ma n'o dun ka fa ani adamadenya taasira ye u b'u ɲɛsin o fana ma. O ka fisa dɛ n'o tɛ u kun tɔgɔ tiɲɛna waati dɔ la k'u bɛ jatigɛ wale kɛ waati u ye tɔgɔ tiɲɛba sɔrɔ n'u ye nin kɛ Den Sanogo an n'a dɔn k'u sen t'a la Den Sanogo ni y'ale ka fasire an y'a bɔ le combat kɔnɔ o k'a dɔ wɛrɛ a banna Ablaye filɛ nin ye kabi bɛ ka waati a ka ko ye Mugadamu Usumani ja dɛ awɔ o ko k'a ye ɲɛna ko jamanaya yɛrɛ de ye yanga ye awɔ k'a bi maa ɲɛfa wa a bɛ se ka taa jamana kungo fɔ diɲɛ fa bɛɛ fɛ sɔn bɛ k'a ye e y'a jara Mugadamu y'a waati de a kumakan ne kumakan a bɛɛ voix Tchitcher cilen don bon c'était an kelen k'an ka trèble de régler trèble an kelen ka trèble de régler ka sɔrɔ ka base giriya dɔɔnin desari o ko la Yusu sugulata tɛ yen dɛ sugulata ayiwa e ko sugulata na kɛ dɛ sugu a Sedina ko an bɛ taa sugu la wa Sedina moro an bɛ taa sugu la an ka taa sugu la dɛ n'o tɛ n'an ma taa sugu la a tɛ jɛn dɛ Mariamu Diallo la colonel mura an bɛ ɲa an b'a fɔ ka waleɲuman Kayiba Jabate ka Kayika bɛɛ lajɛlen fo gouverneur min ye aw ka dɔn Musa Bala Sisoko ye an ka fɔ Mama national Njayi Sibi ale fana bɛ Kayi an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn muro an bɛ tɛmɛ ni kunnafoni ye o ka kɛ kunnafoni ye an ka don a kɔnɔ o tuma ne b'a d'e ma Yusu n'an ko an bɛ don sa ne bɛ don ni indépendant ye fari indépendant ni donna n'ale ye an bɛ taa farikolo ɲɛnajɛ bunna a kun kan min ye i k'a dɔn farikolo ɲɛnajɛ a ŋanaba dɔ bɛ yen n'a tɔgɔ fɔra sisan i k'a dɔn a dogolen tɛ Mali la a tɔgɔ dogolen tɛ Mali kɔnɔ o kumana i yɛrɛ kan k'a dɔn min ye i k'a dɔn ko u bɛ ka wajibiya sa min ye anw ka i k'a dɔn degeli karamɔgɔ ye bɔnkamalenw tɔgɔ la k'a ka wala sɛmɛ walama u k'a foni ka fili fana tiɲɛ la san joli an bɛ kilasi kelen na Mohamed Magasuba ko ale ye entraîneur ka entraîneur ko k'a foni ka fili walama a ka wala sɛmɛ n bɔ tɛ ni ye cɛba ye min ko fɔ Sangoni min ye i k'a dɔn k'a fɔ Sangote ala ye Sangoni ni b'a fili ni kala ka di koyi ko mo temba pembe fɛn bɛ pembe ya o man d'aw ye dɛ Sɛkinɛ Demba i k'a dɔn min ye kɔkɔrɔmadonnaw n'o ye supporters ye i k'a dɔn olu ka maa ɲɛmaa don a ko bɛɛ ka fara a kan k'u ka i k'a dɔn sun don grève de la faim k'u k'a kɛ walasa entraîneur ka taa Sɛkinɛ dusu cɛnnen don bi dɛ i t'a dɔn di maa dɔn Sɛkinɛ Demba kɛ supporters ka maa ɲɛmaa tɛ yan ale kɔni Mali ballon da e ko ni hakili cira i b'a fɔ k'ale ka i b'a fɔ k'a ka sa o ye tɛgɛmusa dalen ale de kulo kɔrɔ ni hakili cira f'a jiji bɔ a yɛrɛ ma a ma n'a ye o kumana Sɛkinɛ Demba i k'a dɔn k'a bɛ supporters wele ko bɛɛ ka fara ale kan u k'a dɔn kungolamuɲu kɛ a bɛ fɔ min ma ko grève de la faim k'u ka t'u sigi fédération malienne de football o da la ni ka nin grève in bolo da min ye i k'a dɔn anw ka bɔn kamalenw ye dɔw ko i k'a dɔn Aigle olu ka i k'a dɔn dɛsɛ min kɛra CAN na ala la u danna sira min na ba
ba fulani mugani giles kanna min kara Cameroon ka do ko alala min ye ka do ko mawu kangoro tani kuma nuye de ko kangoro tara ko fo ma nyama kata no degeli karamo ye Mohamed Makasuba ko aka bara yere de bla ko ma chama kule kande yo ye bi ko la silikala chama mbi ugo ko min ye mali technicien ye ko pardon wala ko instructeur FIFA karamo ka min vle niye Yusu bi ay ka fo ko akanka blati ko kuma supporteru yere kulu borako ondisani supporteru borako aywa Yusu kibai ka fo ni koni la silikera fe mi ka do vice président fe no ma nyama danga Union nationale des supporters des Aigles no yi ka do inasam o kuma na mi ka do Shekne Demba ale akoy wele ke ka nyeshi far kulo nyana jama nyama uma ku ka fere ke ka Mohamed Makasuba bolo bo barala fe mi ka do no make fiu u ka ma wero nyini ka faraka munu ye do ni karamo ye u ka je ka bara ke yasa an se ka nyere sorosa ko note ko mi ka do ulubna efe do buluda ko isundo ide grève de la faim ko bina ka do wajibi sundo ninga tai ka do sigi fédération malienne de football o dala o kuma ka bina ke ka beni juma don nataye Shekne Demba ko kuma ko luye Makasuba kokoroma do kene beka ka deme fe bela ka wuli ka joke atara ko kumbe o kumbena ulu ye wuli ka joke ni bela jelena abe kunye ka soro ko ula ko nga ulu yere de na ye ka fo nyete ko ula bi o kuma ko be wele bla fanga anyema umano ye franja fanga nyema uye kata se fanga blo nyema ma aka jami nye ka do ministry mi nye shino farkulo nyana je ko nyana boma ani fédération malienne de football yere o ma nyema ku bolo boni cheina uka labla uka yafa ama ka sabu ke munye ko nu ma se ka yafa ama fiu o kuma na ya soro ka do utsega ja ko fana uka ma unyini ka faraka muno mbina deme ka kokoro ma do bara ina yasa nyemse ka soro kula ko note ko ere ka aunga tabulu laje ko kalu kelen doron ni ma fli ka ko ikado ka fo joro nyini che mi mbe ka do je walamba o ko fo no e coupe du monde ikado 2022 ko biye nyini ni ka onbo o buna kunga ko na ntaro kene kan njugo ina nyena soro kula o kuma ko furaka nyini ya no che fe mi ikado ka fo Makasuba kambe yoro mi ko bi ko kaba nana ikado egli onyama yala ka beni bafla ni tani wolon vla sanye iba ikafo ko mi ikado ko wiye ko uko ni masika ikado ali kumfolo eteme folo abana on masika singa na kene shika folo final Amadou Paté Diallo awo olu dana nanye nyaro demi final la awo Diallo ube 3e place 4e place ay 3e place na 3e place fana katlaga na 3e place la Vieux Paté Diallo yo kenay ale kabran na 8e kama masika nongo rekari ogwana ko mi kabana na sa aw masega nongo ni kari fe mi ka do fadengene ka ko ni ko ba yira ka foku gele ya be yoro dola ay wa ko mi gele ka yoro do ne do koi ko fe mi ka do jekulu yin no ye ekibu yin ka do ka fo ko ute chelu yara chelu dola chito mi te chelu yara ko na se ga se ba ya soro kanin kene ka kanin kene chelu yara kene koi aninga na ya kene do o mi ndate chelu kula nyinda ka nga soro gese ko kelela ayi fieta wana tamburu fiego nyinda manga soro kese okela okuma Yusu ko awu munun te chelu yara ka on na sega ikado no bo kanu geneka okuma ko minye ikado ningo isanga je kulu minvleni ku utisega singula yake chuko shila kama nyamashi ya do to okuna okuma ko minye ikado kavo ningo isa entraîneur minvleni ko akone ani ikado kavo ko ndula chiranta ya tekui ndula chiranga na dama debe awumbulo o ndula chiranga na dama mimbe awumbulo ni ya kelengele fenfe ya katona abenga na ye nganu ye nyon soro ya kaba iba fuko namugo bona uka ka sabuke degele karamu ka tabulu ye o kuma ko mi ye degele karamu ye kama nye soro kula an nun to e kalo kelenye amina baraji de temps en Tunisie o kuma yasa amsega itajie tomba e jie walamba o kene ka no e ikado coupe du monde o ko o joro nyinu ka ngango barake o kuma ko namanga ne fie no ne filu lakle jona ko eglit na nye soro kula o fana kene kande o de la sa ye wele blaika do ka fo ma nyema uma ku ka laje ka fere soro na jona note nu ma fere soro ala ulubu na fere soro kodo la tabu ulubu na wajibi sundo ka bansuma yere la peu ka ta sigi tentere ko boloda mi nyi ka do fédération malienne de football o dala fe mi supporter to ye Shekne Demba ko kabu bela jele wele ku ka le soro e dugo ko mi je ka le sigi le soro e gata be ka le soro kene kai ale ba ga sundo ka bi fajiri ka ti sigi ka to ko no be sune kana o ko na sori Ibrahima Kulubali ni ale ga no bla sebe ye anya sama gabo indépendant ko no ga
ka bidon boli do moro ene panani ale bla ne bi sebenda sebe mi nimbata avocado minye nouvelle horizon ale manedo anga ta kulubleni nare kulubleni avocado wati dolani hakli bala donc wulile do dogotoroso bi yoro dola kalazo bi yoro dola kale na ta bari so joy ikado kulubleni avocado kulubleni ga wulila ka te ka choko shila minye avocado ko oblara tai nganzenza minye kulubleni ga no ye bulga sumgu kulubleni ikado awa minye mado be ukalenga sabako kulubleni moro avocado minye nyera la dugumo avocado anisigida maude bora kaulu avocado niso goyale moro avocado minye nyera la minye demisonu olu bora ka mangan damne minye demisonu bole makorba faralo olu ka bole ko avocado église bo pasteur na ka mogo ani imam na ka mogo utara fara demisonu nga moro avocado nunga me ka wulika joke muna ma do de be ale kembe ka sojo fokata foka besira bare duguma unye duguma avocado lubi temesira minve kado ke farango nye ngodobu ka sengola jira ko sengola ira ma de dugolo epsika nyejoa wallahi tisi itika fuika nyejoa way fora moko ulu yeminge itika abiskara jarati itika do rede tikembe malila utikembe malidewna aywa udo rema dali ala ko fana abana ka fo kibisa kan imbeto abana ni yo do atese ni pemo moro mi awagaro debisono mbole almami mbole kado pasero mbole mi awagaro dutiki chama mbora kafara oluka moro kado olu maga munye kado awamiye ni yoro atijo choko shila ni yoro awagaro minye nyerela na fara ni yoro jo awmina eliko de takachwa angasowa elmo awmina eliko de takatema moro ko awa minye ko nindigi ba feka ambar ko ke kulubel na gawde ka am feka kede ale sede wo mamudo ale be sede wo la na te sede wo la kana kede abana o keleni ko ni mam se ga ambar ko ka no bi sede wo du note ate kuila bro me avocado wati mina mawbe kata mawbuta barakero loni mawbora so ma dafe bela jele bitika na so nyina je ma dore kede aye avocado minye barakero bla meluka na yoro njoli damne ikado lu kele ngo joli damne bro avocado minye almami ani passer mimbe sigi dalay bro avocado mulu nunu fla bela jele ulu do bora avocado kanani yoro nye bro ma dore ke maw nale almami ani pasteur ulu tege be nyamalo mi ye demsonu ni dutuku olu kembe ku tege mine mi o ka wuli ka joke ko fo yoro a joli ka jo bro avocado be nyingali mi ngesa mi ye avocado ye isheta kata yoro sege jabi avocado nata di meri mauma ku jalma obi nyingali mi nge meri ma jumanye avocado ni min ninta commune 1 donc meri commune 1 okoro ko bulga sumu kulble no meri commune 1 ku be nyingali ke ka sege ke ma jumanye seben ni chema ka yamariya seben dama akata ni yoro njo ninga dugudo mbali ukata ninga sigida yayi way basura do be ningi ali merita kala o ma umar gindo na ya sura ta kala ma fole flawe ni de abana inika dobla gatani ngo insige abana ninyo ana gele ya de be sigida chamana wallahi madola ala me bara sigida ma nyama ono e meru nuga barakela yokulu la kusi ka suro ma do re ka singula ya de be ningi ni bokara kala ma tekewu godo buta bolo don re jena ko bolo ndi ulu doni meri mogodo merko merkoka ango chefara fana bi kede olu fara be wulika joke akera nga yoro lale bijizo ba on kan okera kata tere ci so ka ci meri mogodo bora be ko ka na war mini wabi nani wabi woro ku ka tere nunu be fase ka buyi ka atici wali bi amachi ku aka yoro kofela ni anga so kofela kwa nga bla ko distance ani koche an yimi bla mate ba mako mi ya nyona bla okile una na fo kwa nga to ka be ke espace very ko fana bara bulu ambe bo mungalama ku bu no fere doma o ka lokoli so ni kenyene ni do joye jiso ka dimson fa o jaradi on mona ga sigida funa ngenu ko nu ya korobo ka tinya de abana wure ya tinya u jera yoro ninko ngali bi de ali bi ni kene ko ni be farati de bala o de be mako sigi no te kene abika ma chama mago gila mi de anyu wallahi awos ali ma wure u be booro la kana fe wure ki mi de an rega sigida mo nga on nga fie bodani mi yoyi o na manya joko afora munu ngatu ya mba joke abajo wallahi on de ba jo sake muru no te nu yo funa korobo amse umaru mainde muru
mi avocado fasiriba ka fola ako ako ngoni kera nu ka hakke nyini avocado ku ka wuli ka joke mama jogi avocado ko juguma ke mala gaw tigelen do aka ni yoro min fly na biche ka boy wala sa duguma bu ka taninga sigi man sira soro lafiya da ibto kuru ala ka nguna ja wanga bolon franje do biti bolon yire fangele minene do dogotu sarabuntu birikitu e mobili kulu ka to hali gwakulu ani ka do nega kulu do bolon yire bebe minene no ye o temeni de manyuma ko yo takasigi wa ali ni I tura dola wa o damajugu ya fana no kuma kankulu yusu bebe nyana kale jodu murode anga chi ngamna ma foko baraka keni ndoka sigi ke menyon to yukande no manga chi ke menyon to nyoka fana fo ni be ka teme gutoron do fe ala ferkelaw ke me ka gutoron bela jele mine yala ni fe do sira fo emo kati sugu yere fana o gutoron dimanche fe marché ka teme yaro sugu ngura ko ntew fe do yere bi amanka foko hali sugu ba mai ko aketa o manga fi dabadon gutoron woni tew ala ka nguna ja ala ka sawa juma na maman Touré nale ka fasire anya ba nouvelle horizon ngono Touré ni ale ka fasiri bla ne be sentinel ta ni sentinel ta ambeta ikado ka fo cheba do fe ni ale mankutu be maudabi nga make gwanza sabu kojugu te bo dugula gwanza ambe ka to nyini jama fe yusu minye Paul Kagame ibado Rwanda pili ouais Rwanda manyema oluba anglais fo sa ku bana faransikana abana faransikana jongandi mfana tu kopia asira kopia lamba kekene ka kani kanjigini kuma yena amba ke anta irushi kuma ni elfu irushi note ni anglais kala ubebo me taras gaba yuman bullet ka wala be irushi ni chinois wala abana ani greki wambo lukala abana donc kasoka bamana nganga barakela iba isa jebe nyebo anfe abana wani jebe be communiquer ni alasa ogma yusu minye ikado ka fo sentinel konna laza aga japol Kagame akumana munde ka fanga dafriba mi me farafina abana ni mauko ko fanga dafri mai abna boni dalu ye kajirana abana Paul Kagame ko fanga dafriba mi be farafina bangunga ko minye ikado ka fo marake chugo jugu ya yiride no yiride abana marake chugo jugu ya jiride ko de na o de fanga dafri president no Rwanda jamana nyemaye ale mi yaka jamana sigi sengele ngambi gwele ya kofe ikado gwerende ni la jaba kofe o kumana ko minye ale kumana bi ko ni ya yikudeta bambali be farafina bangunga no ye fanga dafri bambali Paul Kagame akafola akoko marake chugo jugu ya ko jabi ano jiride de fanga dafri nunye François Soudan ani kado romegra olu de ni fasiri nyonga kado sentinel kono bi yusu ibai ka fo ko minye Paul Kagame ale kumana Jeune Afrique oka nyiningali semve minye Rwanda jamana nyemaye mata sira chama mve koi ale mabugoro jenya koi aya jeya ka joro jirafuna ka fo ko farafina ko kudeta munumbe ka ke ikado ka fo no ye kudeta bambali ye katugunyo na fanga dafri ayi kale mafoko ko nyumando de ayi ale mafoko ikado ulo masi tabawo ka fanga dafri ko nyuma de kale mafoko fama manyema munu no usigira jemu fanga hukumu konna la ko demokrasi ko ko luka fanga dafri kale mafoko ko nyuma de ko ngako ko tige gansan kui ko niyo ketoy Paul Kagame ka fola kale ko nga jatela ko mbe gouvernement min sigile doye ka amaka keta de ke amma ikado mawu nimisi wasade waka marake chugo de manya ko no ko munyu sama o kuma na kuni ya chiene ubulo uchama mbe no ku ka jabi de ba chien sabu te fere soro jamana de ungal la nyina ubelai du munu ntakana ku tise ko fana sabati ado yere fana iba e ka fo ko e kuma na menye soro asu ye ko mana grente ka sero do la ku lube wajibi ya ku jo uka kele jo jo seka o kuma na yusu ko minye fanga dafri bambali kale ba fo ko marake chugo jugu ya o jabi de do ko niye ikado ako taka laje ko dabolo do be ko minye ikado ka fo marake chugo jugu ya ka bise ka ke fien ye jamana kono wa o fien ni ma lakle awatila o bina wolo dusuma kasaula o kuma na ko minye ikado dusuma kasauye kiba ka fo ko minye ikado ako ke chugo jugu ya ko o bina sababu di ikado wolo masiri tabawuma olu bu sendo ko la wa be laba olu tala ko yanu ka wolo masiri tabawu jira kisanga ni wati ku be fanga dafri ko minye ikado ka fo yani ka ba femba fofonola fe
fɛn min y'a fofo i tɛ kaba o la wa ko mun bɛna ni fanga dafiri ye ko civiliw de m'u ka kɛta kɛ ko tiɲɛ don civiliw de m'u jɔ u jɔyɔrɔ la ayiwa ko o civiliw yɛrɛ minnu filɛ nin ye ko n'i y'a ye k'a fɔ wolomasiri tabaw ja bɛ gɛlɛya dɛ ko u ma jamanadenw sago de kɛ wa u ma jamanadenw ka laɲini de sabati u ka kɛtaw de ma bɛn maaw ma wa u ka kɛtaw de tɛ ka bɛn maaw ma fana k'o de b'a to wolomasiri tabaw bɛ ja sɔrɔ ni ka fanga sɔrɔ ka n'a kow kɛ ko ɲinan bɛ kɛ o de ko munna u t'o civiliw jalaki minnu b'a kɛ cogo juguya kɛ f'a bɛna wolo fanga dafiri la tuma bɛɛ ko bolokɔni bɛ sin fanga dafirilaw de ma n'o ye wolomasiri tabaw ye ko mun de bɛna n'a ye ko an t'a ɲini k'o dɔn maa minnu b'o baaraw kɛ ko fo ka taa se u k'a don u ka fangaw tiɲɛni ma ko yala mun fɔra olu ye bolosina olu ma Paul Kagame n'o ye Wuranama ɲɛmaa ye a ko a bɛna fanga la tuma min a yɛrɛ tun ye wolomasiri taba de ye nka a nana sɔrɔ a ka jamana a cilen don k'a yɛrɛkɛ ka jamana sokɔnɔminɛnw kɛ kɛnɛma minɛ k'a bɛɛ halaki k'a bila o tuma na ko min ye i k'a dɔn sibilikɛla ye k'o de y'a ka jamana lanɔgɔ ni kɔlɔkɔlɔ ni ma bɔ a la dɛ Paul Kagame nana o nacogo la nka ale y'i cɛsiri ko Dunukala ta k'a jɔ jɛmɛfɔla jɔyɔrɔ la o tuma na k'a ye ɲɛ sɔrɔ ko la o wolomasiri taba ye ɲɛ sɔrɔ ko la yɔrɔ min na sibili minnu sigira jamanadenw ŋunanfan kɔnɔ ko n'olu ma ɲɛ sɔrɔ ko la diɲɛ don o don i k'a dɔn u ka latigɛ bɛ ka buruja diɲɛ don o don ni bɛ ka bɔ diɲɛ don o don gɛlɛya bɛ ka fara gɛlɛya kan diɲɛ don o don olu b'u ka fanga jugu boli maaw kan maaw dun tɛ lafiya kɔnɔ k'o laban de bɛ wolo wolomasiri tabaw ka wuli ka jɔ la o kumana k'a dɔw yɛrɛ bɛ yen u bɛ wolomasiri tabaw de fara u yɛrɛ ka fanga diyagoya ŋanamu k'a k'u ta ye ka u da fara u ka fanga kundama kan wolomasiri tabaw y'u kɔkɔrɔma donbaw ye o kumana k'o gouvernement caman bɛ yen ko munna olu t'i jalaki munna fɛn tɛ fɔ olu ye ko fanga mana dafiri tuma min k'u bɛ sɔrɔ ka wuli wolomasiri tabaw kɔ k'olu ye fanga dafiri mun nana n'a ye mun nana ni o sababu ye mun de y'o kɛ k'o de kan ka ɲini k'o dɔn maa min nɔ b'o la o fana kan ka jalaki dɔ sɔrɔ o k'ale kɔni ka jateminɛ la ko ni ala ka kɔlɔsili la ko mara kɛcogo juguya o de bɛna ni fanga dafiri ye ni mara kɛcogo ka ɲi fanga mana dafiri jamanadenw yɛrɛ bɛ fanga lawuli ayi malo tɛ dɔw la ko olu jɛra ka jamana dafiri yan nɔ olu de bɛ ka bɔ ka kuma bi ale b'u ni b'a ta tiɲɛni de kan o de tɛ sɔrɔ o de tɛ kɛ bilen a ciru da i ko ngoyade ka tulu tigɛ u la tulu min tɛ kɛ pasa la n'i ye ko dɔ kɛ n'a ma ɲɛ e yɛrɛ kan ka malo ka bɔ k'i yɛrɛ wallahi kan ka malo i ye yɛrɛ wolo i ye hɔrɔn ye awɔ kuma bɛ yen de Yusu o kumana ko min ye nin ko ye sa ko kumana k'an kana lajɛ tuma bɛɛ ka bi fanga dafiribaw kan sabu bi mina n'a ye k'o ye mara kɛcogo juguya k'an k'a ɲini k'o furakɛ Paul Kagame a ka fɔ la a ko n'i ye fanga dafiri tugutugulen ye ɲɔgɔn na farafinna bankun kan ko mara kɛbaw de ma ɲa ko e k'a lajɛ kɛ ko nin jamana dɔw ta kɛra ka tɛmɛ o kuma bɛ senna tuma min ko Marc Christian Kabore ko Burkina bɛ u y'o fana ka wala sɛmɛ ko wolomasiri tabaw k'olu farala ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu kelen ye ko MPSR ayiwa ko olu ye i k'a dɔn maa min k'u ka maa ɲɛmaa ye bi o ye Paul Hari Dɔminba ye ko ale ka ɲɛmaaya ta ko Paul Kagame ka wala sɛmɛna o kumana u y'ale den kɛrɛfɛ k'u ye constitution gulo ka parlement n'o ye wasabulon ye k'o gulo ka gouvernement da wolo o kumana ko min ye i k'a dɔn gouvernement yɛrɛ kun ɲɛmaaya bɛ maa min bolo o ye Lassana Zerbo ye u y'ale fana sɛmɛ kɛrɛfɛ fanga dafiribaw k'u kɔni ye layidu ta k'a fɔ k'u bɛna i k'a dɔn fanga segin a cogo la waati kunkurunin kɔnɔ nka ni ko bɛɛ sigira sen kan k'u y'o de fɔ o kumana min ye François Soudan ale ni Romain Grara olu ka nɔbila sɛbɛn nin anw y'a bɔ Sentinelle kɔnɔ u ka bidon bɔlen don ala k'an kunna diya Moro maninfin hali ni i tɛ maloya i ka kɛ hɔrɔn ye ko a kɔni hali ni tɛ malo hali ni ma kɛ hɔrɔn ye safuru hali ni ma kɛ silama ye sa kɛ i y'o kuma ye min fɔ hɔrɔnya ye o man k'i dɛsɛ dɛ o kɔni tɛ sanfɛn ye walahi o bɛ waleya o bɛ waleya o bɛ ye o bɛ ye o bɛ dɔ kɛtaw la o bɛ dɔ fɔtaw la n de sanni ala k'an kunna diya Moro an na bi ta da yan